Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yan tuma aw bisimila Mifa Production ani Ondo Tele jabarani sanfɛ. An bɛ octobre kalo tile 16 la san 2022. Maimuna Sangare ale de ye mɔgɔ ye Bamako bɛɛ lajɛlen n'a ka kɔrɔ ni Bamako bɛɛ lajɛlen n'a si bɛ taa san 113 la. Octobre kalo tile 10 an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asim Goita ale tagara ka ti ɲɛ da ni musokɔrɔba in kan ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye. An ka jamana sunba sariya kura o gafe o ɲɛbila baaraw olu banna ni u ye gafe in ta k'a di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ni o kɛra octobre kalo tile 11 san 2022 tɛmɛnen ni o yɛrɛ kɛra kuluba. Wa mɔgɔ minnu jɛra ka baara kɛ o ye mɔgɔ 25 n'a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ Fuseni Samake. Hakili jiginna ni sariyadin a taara juin kalo tile 10 o tɛmɛnen jɛkulu ninnu olu sugandira juin kalo tile 29 na. A baaraw olu ni o ye a sɛbɛn baaraw ye olu daminɛna juin kalo tile 12 la. Wa hakili jiginna fana a sariya in gafe fɛn caman bɛ a kɔnɔ ni o ye yɛlɛmali minnu donna an ka jamana sariyaw yɛrɛ baaraw tagaboloya la. An bɛ se ka min fɔ o kɔnɔna na o dɔ ye wasaden bulon ko o bɛna tila fila ye ni o bɛna kɛ Assemblée nationale ka fara au Conseil de la Nation o bɛna fara Assemblée nationale kan. O tɛmɛnen kɔfɛ fana Haute Cour de la Justice ale ni Haut Conseil des collectivités k'o bɛ bɔ ka bɔ a la pewu. Ani fana fɛɛrɛ bɛna di an ka jamanadenw ma n'u y'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka fara Assemblée ɲɛmɔgɔ kan ani Haute Cour de la Nation ni olu ɲɛmɔgɔ ye waleya kɛ minnu ni sariya tɛ taa fɛɛrɛ bɛ di jamanadenw ma u ka se ka ni mɔgɔ kofɔlenw ko ka u bɔ u jɔyɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga dafiri sira ye. Wa fana ko Mali k'a tɛ kɛ fédération ni o de ye ko ka se k'a tila tilayɔrɔ la k'a bɛ kɛ jamanaba kelen de k'a tɛ tila mɔgɔ si de ye. Procureur Idrissa Amadou Touré ni ale ye sigida 4nan o procureur ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ kabini ɲinɛ san janvier kalo tɛmɛnen la fo ka se nin wagati ma u ye baara minnu kɛ o kɔnɔ a da sera olu dɔw ma. A ka laseli la kumana k'a fɔ ko mɔgɔ 800 ko olu de kun minɛlen don ko o 800 cɛla k'olu ka kiri ko o kɛra wa mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ko olu de labilala. An ka jamana na alimami 300 a bolodalen don olu de bɛna taa Maroc ka taa baara kalan na wa o kɔnɔna na an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don diinɛko ta fanfɛ ale ye laseli kɛ a ka laseli kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko walasa mɔgɔw ka se ka taa nin baara kalan ninnu na ni o ye alimamiya ninnu ta ye ko sira dɔ de bɛ kan ka tɛmɛ olu fɛ fɔlɔ ni o dɔ ye ko f'i ka kɛ silamɛ hakika ye a filanan ko si k'a daminɛ san 22 fo ka taa se san 45 hakɛya ma k'i ka se ka arabukan fana ko ka o mɛn kosɛbɛ wa hali bi a ye laseli dɔ fana kɛ k'u ka baara dan tɛna kɛ alimamiya kalanw ye ko sabula ko fɛn wɛrɛ bolodalen don a kɔnɔ ni o ye k'u bɛna menuisiers o baaraw ka fara finikalaw ani kuranna baaraw k'u bɛna nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛ a la. AEF-MA ale ye jɛkuluba dɔ ye minnu kɛmɛ ka muso 50 ka olu ta ka bɔ damanda baara la u bɛna san 3 kalan de kɛ ni muso 50 ninnu kunna ni o san 3 baara ninnu bɛna boli fɛn min kan o ye k'u dege pâtisserie dilancogo finiw kalacogo ani kun dilancogo u bɛna o kalan nin bɛɛ lajɛlen la. A bɛ kalo damadɔni bɔ Mopti marala sefilaka 4 olu minɛna ka u datugu ko sababuya kɛ k'u kun ye kuma fɔbali dɔ fɔ ka ɲɛsin u ka gouverneur ma ni o ye colonel major Abbas Dambele ni u kun ye dɔgɔyama ta k'ale sɛgɛrɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ kalo damadɔni tɛmɛnen kɔfɛ kaso la min ye ni sefilaka ninnu olu masaw ka fara société civile kan u ka diinɛ tigilamɔgɔ ani laadalamɔgɔ olu ye delili caman kɛ. Delili cayalen o kɔnɔna na min ye colonel major Abbas Dambele ale yafara ni sefilaka ninnu ma. Bibi in na a yirala k'a fɔ ko sefilaka ninnu ko u labilala nka ɲani u ka labila k'u bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na u ye bataki de kɛ ni ka yafa deli kɛ colonel major Abbas Dambele ma wa fana u bilalen kɔfɛ hali bi
ko sariya ɲɛ bɛ u ka kɛwalew bɛɛ lajɛlen la. Hakili jiginna septembre kalo tile 19 o tɛmɛnen ɲinɛ san na pelengana o pɔsi la ni pelengana yɛrɛ bi Segu mara la bingali kun kɛra a pɔsi la ni o kɛra sababu ye Madani Kida ni douanier kun don ale kun jugina o senfɛ kunnafoni bɔra k'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 7 tɛmɛnen ko a ye diɲɛ to a ka janaja ko kɛra octobre kalo tile 8 na. Ala ka layara sɔn sumaya ni furu tɔw bɛɛ lajɛlen. An songo ani labe zanga ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bintiya ni ale bɛ Utaguna o komini de fɛ. Bingalikɛlaw olu taara sira da camion citerne caman ɲɛ o camion citerne ninnu yɛrɛ kɔnɔ taji de tun bɛ a dɔw la wa fana jagominɛw fana tun bɛ u kɔnɔ u ye sira da u ɲɛ ka kɔnɔnaminɛw ka olu bɔ a la ka tila ka tasuma don camion citerne na ani fana k'u ye chauffeur ninnu ko ka olu bɔnɛ u ni na. Moribabugu mara la kurun kun dafirila ni mɔgɔ 7 ye ni o kɛra septembre kalo tile 7 la o kɔnɔna na o mɔgɔ 7 ninnu cɛla yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2 o kun ye cɛ ye u kun ye weleda lase secours min bɛ Kulukoro weleli kun lasera olu ma ni olu nana a nɔgɔni fɛ u sera ka mɔgɔ 6 ko ka olu kisi o mɔgɔ 6 ninnu kisila a kun tɔ tora mɔgɔ 1 n'o kun ye musolaka dɔ n'a si kun bɛ taa san 32 la ale de kun ma se ka ye o senfɛ laseli dɔw bɔra k'a fɔ k'a taara ye octobre kalo tile 9 na san 2022 nka ka su de yera. Octobre kalo tile 13 Bandiagara ani Sevare ni ɲɔgɔn cɛ car dɔ ale tagara yɛlɛ min dɔ kan ni nin car in kun bɛ ka taa dugutaga sira la wa o kɔnɔna na yirala k'a fɔ ko mɔgɔ caman ko olu jiginna ani caman fana ko olu tora a koda fɛ. Kulukoro mara la sugu kura dɔ jɔlen boloda ko kuma o bɛ Kulukoro ni sigidaladenw yɛrɛ la dɔnniyala o koɲa la octobre kalo tile 13 o tɛmɛnen wa ko musaka minnu kan ka don a la ko kan ka bɛn $7 ani $50 hakɛya de ma a sugu ye ko sugu 210 o de bɛna jɔ a yɔrɔ kofɔlen na. Ala ka ko kɛ ni hɛrɛ ye. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu yira aw la o kɛra ni an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma ani an ka dibila baarakɛlaw fana an bɛ olu fana fo aw k'an bɛ o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ